Amada City Legi abono a danso ani ko ani ta ani shishi ani mugu ani goni ani marfa ana bedo fama gara mabimna resati do di ama absaga maragwa donola na mugo sirama Senegal mun mi Senegal a iga suman shi kwa agra suman shi ubu uta ka juguni shishi a complet be ka shishi ga mugu boka a ɲagami a la k'a dan i bi suman ba de sɔrɔ o san a dan sɔgɔni ko ani tan ciyɛn ŋɔnigɔni o ye sɛnɛ sɛgɛrɛ dɔ ye wa kilisiw bɛ yen kilisi tɛ nin na mɛ kilisi man fɛnɛ bɛ yen o ni tɛ kelen ye don n'a nataw la an b'o fɛnɛ bɛɛ di inshallah aw dan sɔgɔ ani ko ani ta ani sisan ŋɔnigɔni et puis encore mɔgɔ min fɛ ka sɛgɛrɛti fɛnɛ bila a ka di i k'a bila quoi parce que a ka di dɔw ye ka bila o tɛ se i bi ni fali muso ye sugunɛ kɛ i bi sigɛriti min k'o de da o la sigɛriti da o la voilà i b'a kɛ patigi e yɛrɛ tɛ se k'a kɛ parce que fo i b'i ɲugun a la quoi bon fo mɔgɔ wɛrɛ de k'a kɛ voilà ni y'o da la o nɔ la sisan i bɛ sɔrɔ ka a bila fɛn a bila ji la a b'a min fo ka diɲɛ wuli a tɛ sigɛriti min a bɛ ten fɛnɛ ani gulɔ fɛn jugu a dan sɔgɔ ani ko ani tan siyɛn ŋɔnigɔni nin ye wulibali yɛrɛ a ma kɔrɔbɔ yɛrɛ den kɛ dɔrɔn i bɛ sigɛriti bila n'a i fɛ k'a bila ok a dan sɔgɔ ani ko a y'a bɔnni a y'a partager ni video diyara mɔgɔ min a y'a aimé ani ko ani tan siyɛn ŋɔnigɔni